Balima anya kuma très urgent. Balima ko Congo de be ka mogodo faga Mali kono bursu kona woro do la u te ka se ka seneke u te ka se ka foike muso be ka kuma be ka kashi Mali on ese ku tungara ne nyaji borabi ne be ka kende ka dugula me ka kuma fe bi samedi 1er août 2026 Mali on ne be ka ka Mali kono bi c'est geleya be ka mogodo mine bi hali dumuni soroli be ka geleya bursu kona wala à cause de l'insécurité. Mena kalambe jenga ambala jengo fait. Et puis mba fo Mali autorité mogo nyana. Tero e fenga mogo ube ka Mali sorosu boli mu ket le flyna. Tege nigi de du. Ube fega ira kolu kayin kolu te mogo juguye. Ma metla ka kuma woroka. Aune anga janga ni image la je follow. Assalamu alaikum. Amba fo. Ama barkada. Family ndi kafe. Tora banga. Aka ndeme. Tora banga ya ndeme. Aka na jaka ko flana. Nyine an san woro de. Andi chike. Andi bara wereke. San woro. Andi chike. Andi bara wereke. Wala majugu ya nyina. Ya on ko lo wolo flandi subido. Ni manu nye san woro ke eti chike. Kana ko lo woro ke eti subido. Ma ibe balo chodi. Mugo du medu ko kono. Ni kamat na au na kapang aya la di aka ko plana shuni kle toro di banga di toro te play anga maka doke wande ka blaka de abaka ngere dika ande ka blaka abaka ngere dika o ma fa magana to da ma fa magana jidama ambe min na fa aya ande me ka ambo bulula doro ka mi la ka bisemedi kolo tle mbannani ko na bla bila ame sa kolo woro blana dila les 30 biya kalot le bisabay kamina ka kalot le bin ngana ni fuga na bla kalot le bisabala on be toro kono shuma di klemani aya laje aka akoflana aye ko ngo ko yi tungulungura ma sene marala wono ngo fenda be ma fo fendu fede akwani ba uvea wonyere bado bara bala kake kushudi kle bara bala kake ambi baraki baro mara jula tu na ma metele lati nga angwani malafia aya laje aka akoflana ko tambule adem sanungo ani ne badem sanu sigile la amina nuke na mande menunu mi ke chukodi ni be tukude ya mashita tala anyuru to di bala na foro ko nganti gora bla manu ko ami nyini ni kafe aka andeme ni ala ni kraka deme de ala ka deme au ala di bande deme aya deme na aka kusa bela jele Aïssa malembe kuma ime n'est-ce pas bela jele kuma ime bon ni situation morale be ka kɛ normalement état de kan ka wuli ka sego beke Mali dugu kunturu de be ka wuli bi Mali Congo de be ka adamadenw faga bi ko de be ka kɛ Mali kɔnɔ bi aw tɛ ka dala mun y'an bila degun kɔnɔ ta jamana marako juguya de ni muso nunu c'est à dire que c'est les pauvres qui ramassent les pots cassés hakɛ ma ɲi dɛ ibe farafin de sato yi a benara ta be sa manyimako la an be kafiriya mun kɛ ɲɔgɔn na ala ka danfɛnte ma kɛ ɲɔgɔn na an minnu bɛ Amérique an minnu bɛ Faransi wallahi Congo ti faga Amérique Congo ti faga Faransi ni gɛlɛya b'i la ni taara ni Congo b'i la Amérique ni ala cɛ butigi dɔw bɛ yen gouvernement ka yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa a bɛ dumuni d'i ma a b'a dun fu la ni gɛlɛya b'i kan o b'i dɛmɛ parce que organiser len do parce que corruption te ka ku fi parce que justice ou ka justice be ka baraka tien kan c'est-à-dire aw nga langini ku eni ndi ñe nu me gele akono bi do rete aw nga tella beta foko mogo do milliard bisigi chouin olu temene mogo do be kashila ali ka seri soro ka miaka gele olu aw be fe ala ka baraka do o jamana la choko jume ça me ka kuma meni ka kashi quoi ça de mogo tene ka 10 000 do c'est-à-dire que mogo do de bisigi ka milliard dun foyi te bola ko parce que ko ni président kati et puis bagan do be boko waye akatana ya kan parce que ale be do soro krefe ata do be Amérique do be France o ba do teke France o ba do France président se ko ke France barakala sit se ko ke olu ka barabe ke tiende ka ameka munu kelere olu be hinu ka jamana do na hina jumbe ba on fi ni muso na je u farale nyogon ka muso ni demisenu
u farala ɲɔgɔn kan u tɛ ka se ka dumuni sɔrɔ ka kɛ n'an ka jamana kun gérelen don anw emisɛn ye kɛlɛ ka don min na ko ka zon minɛ ko jamana ka jɔ tiɲɛ yɛrɛ de kan maliyɛnw gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan dunko juguya dɔrɔn de don kalikili kolonden de a to n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi jamanaden bɛɛ kan ka hɛrɛ sɔrɔ sa munna coup d'état tɛ kɛ Iran parce que olu fɛ ni sariya de b'olu fɛ ni ye suɲɛni kɛ dɔrɔn u b'i faga de a ye taa chinois fɛ ni minɛna corruption na i bɛ faga de o loi de kan ka kɛ Mali kɔnɔ ni mɔgɔ ka jamana nafolo suɲɛ k'i faga ka t'i jɔ Bamakɔ suguba la ka mugu ci la aw t'olu kɛlɛ dɛ c'est-à-dire Assimi Goïta tɛ ka wara c'est-à-dire que n'i bɛ sa faga i bɛ sa kunkolo tigɛ de Assimi Goïta bɛ ka sa ku sama de depuis a donna fanga la a bɛ sa ku sama de la o de to a tɛ ka se ka sa faga n'i bɛ sa faga i b'a kunkolo de tigɛ bana fila de bɛ Afrique bana fila corruption ani injustice n'o kɛla k'o ban dugu o dugu la a ye exemple ta Ghana kan Jerry Rawlings se coup d'état kɛ don min na a ko coup d'état tɛ kɛ Ghana bilen k'ale y'a faamuya mun de y'a to jamana bɛ déstabiliser fɛn fila de la injustice ani suɲɛni yurugu corruption n'o bɔra jamana kan jamana bɛ avancer parce que wari bɛ don a don yɔrɔ la président tɛna kabini sago kɛ wari la ka taa président tɛna kabini ko yɛlɛma bon tant que o de bɛ Mali kɔnɔ dɔw bɛ kasi dɔw bɛ tɔɔrɔ dɔw bɛ sa kɔngɔ bolo an tun bɛ ko de kɛlɛ kɛ cɛ y'an ka kɛlɛ bɛɛ tiɲɛ c'est à dire sigi aw ni minnu ye kɛlɛ kɛ an b'a dɔn mɔnɛ de b'anw na parce que an ma dabɔ nin kama an ka kɛlɛ tiɲɛna de ne bɛ misaliya kelen ni maliyɛnw ma wagati min na an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ala ye barika don an na wagati la an ye Kidali sɔrɔ an ye terroriste kɛlɛ u nana kɛ politique kɛlɛ ni fɛnw ye bon voilà les conséquences de l'insécurité c'est la mauvaise politique sinon Faransi sɔrɔsiw tɛ Mali kɔrɔ bilen dɛ ayi an ye Faransi gɛn an ye force bɛɛ gɛn bon Faransi ka pasi turun la a ye Faransi tɔgɔ yɛrɛ bila pewu an ka avancer minnu ye miliyari suɲɛ munna an t'olu kɛlɛ an ka 80 miliyari suɲɛni fɔra télé la Faransi d'o suɲɛ ni mun bɛ ka kɛ Mali la n tɛ kɛ Faransi a tɛ kɛ Ameriki an bɛ ka jamana minnu kɛlɛ olu ka jamana hali n'olu b'a taa bi anw kan hali ni Faransi bɛ taa bi Mali kan a t'a nafolo Macron t'a nafolo ta k'a di u ma wallahi ala ye barika min don Faransi ni Ameriki ninnu na ka fanga min d'u ma ni Afrique dirigeant kun bɛ ten san b'a sɔrɔ a dirigeant bɛɛ kɛra milliardaire c'est-à-dire que trillionnaire n b'a dɔn anglais la n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na trillionnaire milliard ta milliard de n'u b'a fɔ ma ko yɔrɔ o ye billion ye c'est-à-dire que o ye billion dollar ye maintenant trillion dollar o fana ye milliard fana ka milliard a bɛ fɔ de ma ko trillion dollar san b'a sɔrɔ bilahi dɔw ye jamana kelen jɔ tellement u bɛ suɲɛni kɛ i b'a mɛn ko Faransi bɛ ka n ka sanu ta mais u ka président cité ko min ye milliardaire ye euro la Faransi président kɔrɔ cité ko min ye milliardaire euro la mais Faransi bɛ Afrique Mali Burkina Côte d'Ivoire u b'olu ressources bɛɛ ta mais président t'a bila poche la u b'a hɛrɛ k'u ka jamana kɔnɔdenw de mais aw b'a non seulement aw tɛ taga donsoya kɛ ka taga sogo faga ka da aw ka sokɔnɔdenw ma dɛ o sokɔnɔdenw yɛrɛ ka hakɛ min bɛ yen dɛ aw bɛ tila k'o fana suɲɛ tuguni n'o kɛra sa u bɛ bɔ sisan a b'a la France sa n'i ko k'i bɛ kuma u bɛ Faransi nɛni parce que o ka di kunfinden dɔw tulo la parce que dɔw bolo ko de ye jamanajɔ ye quoi ka bɔ don o don k'a fɔ ko Faransiya don ta Faransiya bɔ ta dɔw bolo ko an ka continuer de fɛ ko de ye jamanajɔ ye wa ayi fo ŋɔnɛ dɔ kumana quoi ne yɛrɛ kun bolo ne kun sɔnnen b'o tigi a tigi bɛ Faransi de quoi ne ko o ko non ko Faransi ko Assimi ko k'ale ko parce que ko Assimi bɛ se ka Assimi de bɛ se ka fɔ Faransi ma ko non ne ko dɔrɔn de b'e fa ko awɔ n ko 80 miliyari mun suɲɛna dun a ma kuma bon nin baganden caman de b'an senkɔrɔ n'an tigɛra tigi la bon voilà les conséquences donc an bɔra kan de yira la an bɛ dɔw kan ka jamana la ka barika don Mali la bon ne bɛ ka kɛ an ka jamana kan dɛ Mali école-so 2,000 ni kɔ de fermelen bɛ bi Assimi nalen école-so hakɛ mun fermera a ma deli ka kɛ maa si tile la sɔrɔdasi de filɛ fanga la mais ale tile la insécurité bɛ ka kɛ Assimi tile la a ma kɛ IBK tile la a ma kɛ ATT tile la a ma kɛ Mali présidence tile la
insécurité mais ka Assimi clé Assimi de clé la kati attaquera Assimi de clé la aéroport attaquera Assimi de clé la Mali ministre contre katanga fa mais terrorisme mo kede wa Assimi redo ke yeah bina nous c'est ka Sadio fera kuma filmer Sadio bina fo numéro D de kundu Sadio c'est ka terrorisme c'est ka ta Sadio fera kuma filmer mais on fana dans ma vidéo di wallahi bila wa filmer ou be bona prévu fana yi ou y'a que choco ba befo ou ba attaquer ou mu ka attaquer ou ba filmer ou bi se ka ta Sadio kaso ka attaquer ke Sadio kaso ou ma filmer ou bi se ka choco tume mo wa dama débat parce que dimini ndu ne ni muso nyebi ne banala ne move de dron Assimi ka bo aga ya fa de Mali fa ka démission rendi a ben corona chez tissé na Assimi Mali libéré aga fo ma ko tunya mo den ta to fileni